Bonjour chers abonnés du magazine du Mali, bienvenue dans votre Flash Info. Bakurubaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka pourchasse dɔ kɔni sen fɛ Kayi mara kɔnɔna na u sera ka banque BNDA ka mobili dɔ récupérer ale ni ka banbagaci wale mɔgɔ kelen kɔni arrêté. An b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko rencontre d'échange dɔ fɛnɛ tɛmɛna AIG ni Modèle Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni élection observation ye. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na an ka finitigilakaw ka page officielle sanfɛ kɔni ni communiqué minɛla yen nɔ. U y'a yira communiqué in kɔnɔ k'a fɔ ko banque BNDA ka mobili dɔ kɔni kun arrêté la bandiw fɛ tarata don mars kalo tile 21 san 2023 ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 14 wagati ye. Kuma in kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ ko bandi ninnu ka bingani wale kɛlen kɔfɛ mobili in chauffeur kɔni ye finitigilakaw alerté minnu sera ka pourchasseli kɛ joona walasa ka se ka mobili in récupérer. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko communiqué in kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maa si ma bana wa mɔgɔ si ma bɔnɛ a nin na nka banbagaci wale mɔgɔ kelen kɔni arrêté la. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra jɛman sira de la Kayi mara kɔnɔna na. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Modèle Mali ka délégation dɔ kɔni nana AIG ka siège la Badalabugu min kɛra arabadon mars kalo tile 22 san 2023 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko délégation in chef de mission kɔni ye Dr Ibrahima Sango de. U kunbɛla maa minnu fɛ sa o de fɛnɛ ye AIG ɲɛmaa ye n'o ye maître Mustafa Sise ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko rencontre in kɔnɔ u kumala point 5 de kan min bɛ tali kɛ chronogramme électoral, mise en place des coordinations de l'AIG, relecture de la loi électorale, ale ni projet de constitution ou ni réorganisation territoriale. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko AIG ɲɛmaaw kɔni ye bonne note ta ni observation soulevelen in na ka bɔ Modèle Mali yɔrɔ la. Ani fɛnɛ u ye ɲɛfɔli kɛ ani ka assureli kɛ fɛnɛ ko élection transparente kɔni bɛna kɛ ni parti prenante bɛɛ lajɛlen ye processus électoral kɔnɔna na. Ka dansigili kɛ bi kunnafoni ninnu na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi alamisa mars kalo tile 23 san 2023 Mali silamɛw kɔni ye sun daminɛ. Nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sun in kɔni bɛnna tile kalayalen wagati ale ni dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali wagati de ma. O hukumu kɔnɔna na silamɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni tile 30 sun kɔni bɛna bɛn seliw cayali ale ni bonne action de ma walasa nɔgɔyali ka kɛ jamana ye. U y'a yira tuguni k'a fɔ ko ni direction de commerce et de concurrence kɔni sera k'a lajɛ walasa gouvernement ye prix minnu fixé dumunifɛn ninnu ka se ka feere o prix la ko bɛɛ bɛ nɔgɔyali sɔrɔ nin sunkalo in kɔnɔna na. O tɛmɛlen kɔfɛ Mamadou Kulibali n'o ye docteur ye Banka CCRF la ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko sunkalo in kɔni bɛnnen don gɛlɛyali min ma nin ye ko maaw k'a lajɛ surtout furudimitɔw yanni u ka sun k'u ka docteur spécialiste ka avis ta. A ko tuguni ko mɔgɔw ka dumuni léger dun walasa furuw ka se ka lafiya ka bɛn ni sukoridun kumaw ye. Ko sukoromafɛn ni kɔgɔmafɛnw dunni fɛnɛ ko o kana caya. A ko mɔgɔw k'u janto tamaro fɛnɛ dunni na kosɛbɛ ko ka ɲi mɔgɔw ma. Météo fɛnɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko gɛlɛya min kɔni bɛ tileko ta fanfɛ n'o ye chaleur ye ko mɔgɔw k'u janto fɛnɛ ka d'a kan ko ɲinan kɔni ta ko kuma dɔw la ko chaleur bɛ se ka yɛlɛn fo degré 45 la jamana fan dɔw fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo in timɛko ɲuman yira an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen na. Nin de bɛ dansigili kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.